Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ale san sabani kalo woro kalan o formation tellement fana ban fay o ye san kelen ni kalo woro ye maquillage musoro siri coiffure o fana kalan centre marginal kono o ye san fladi ani kalo woro o fana formation tellement be san kelen ani kalo woro tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan be centre marginal kono no bana amina i former façon business là donc o kalo woro à ce moment il a diplôme sur il ka baraka jen fambe o ko fa internat be centre marginal là il se ki dem black na marginal kono shiron dumini abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fleur ni falaje ija strafara la centre marginal be sekou medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurofina strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la e se ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 biye arabai janvier kalo kile bisaba samba fla ani mugo ani nduru aw munu sogole me hawa jabarani sola hanga fuli be aw bela jele ambe aw la doniya kaka kuna funi wakati silin fele anga fintigila kauka docteur so bambe ka jo banangorani anga ministre de la défense secrétaire général tara inyada ubaraw tabulu la handa bena do ula foka tagase Mali Burkina Faso ani Niger bonim kera CEDEAO la anga ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ye la seliminke anga jabarani sola handa bena do oni anyogana chamana kwa kan kuna funu olu bena la si awma aw bisimila kuno araba janvier kalo kile mugani kononto samba flani mugani duru général de division Sidiki Samaki ni ale anga ministre de la défense et des anciens combattants secrétaire général ale willa kata hanga fintigila kauka docteur so bamimbe ka jo banangorani kaufi yasa kata inyada ubara tabuluka ani anga maba chama de tumbe a keneka bara kalfalembe maamununa o chakeda nyema docteur Adama Bagayo ale yida do bara takabulula ka nyefo secrétaire général nyana haya jira ko niya ye bara sumayara ko akunte dore sabula ko kabrini samba flani mugannani utu kalula ko nafolo kasabimi ni utu kanka di uma ya sabara be se ka teriya chukamina ko o dili ko njolendo ko olutume ka baraka ni mina ye mentume ubolo koro wa ko o mina ka dokon kosobe o kele mi secrétaire général de division Sidiki Samake ale a jira ko niya ye ni nafolo kasabi dili jora ko sabula ko fendo de tundona asengoro nga haya jira ko bina fero bela jenen sigi senka ya sani manunu magobe barake mina mununa ka odi uma uga seka ne baranke ka abanteria konnala tarata temene janvier kalo kile mugan shegi samba flani mugan duru anga ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale bora kala sidike anga jabarani so baka ni oye ORTM ka idado Mali Burkina hani Niger ka bolila CEDEAO la aya jira ko halika soro Mali Burkina Faso ani Niger bora CEDEAO jamana la nga ko ota jira ko ani jamana otena na baraka nyongo fe sabula aya jira ko Mauritanie bora CEDEAO la nga ko alisa Mauritanie ni jamana munun be CEDEAO la hanu be ka baraka nyongo fe bulini nyongo makonna la wa aya jira fana kalika soro Grande-Bretagne o bora Union européenne na nga ko olu be ka je oni jamana be ka je ka baraka nyongo fe ko ni jamana saben bora CEDEAO la ko ta jira ko ani farafina woro dugian fangun ka ante o jamana doye aye ajira ko oni ubese ka baraka nyongo fe wa aya jira fana ka be wolebele madake ka nyesi ayasi jamana deun bela jenema ko anga jamana nyamaula wakaba nyina anga jamana deun fe munu fena sigireme koka kan bela jenen ka da anga jamana nyamaula sabula ko uka bara te do ware oye anga nafa soro sira obese chuka mina ka blase ka chuka mi wa ko uluba don
u be fɛn min fɛ wa olu ni fɛn min ka kan olu b'o dɔn fana ko a t'a kun bɔ maa si ka bagabagali wale ta ka ɲɛsin u ma sabula ko olu bɛna baara kɛ u ka jamana ka nafasɔrɔ sira ka se ka o de bila sen kan. Tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 28 san 2025 min ye an ka finitigilaka dɔw ye ani an ka civil dɔw olu ka kiiri kun bɛ ka tigɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ. A kiiri ɲɛminɛlen tun bɛ magistrat colonel Sumayila Bagayogo de fɛ. Sumayila Bagayogo a y'a jira ko nin kiiri in tɛ kiiri kura ye ko kiiri kɔrɔ de don nka a ka tigɛli bilala nin don in de la. A y'a jira ko nin kiiri in bɛ ka ɲɛsin maa mun ma o ye maa 9 ye ni o ye civil 2 ani finitigilaka 7 ye. A jirala ko ɲangini min ɲɛsinin bɛ u ma o de ye ko u nɔ minɛna maramafɛnw ni u kisɛw feereli la ani finitigilakaw ka baarakɛminɛn dɔw fana feereli la. O kɔfɛ a y'a jira fana ko min ye finitigilaka 2 ni civil 1 première classe finitigilakaw ko olu fana nɔ minɛlen don ka sababuya kɛ ko u nɔ yera ɲɛnaminimafɛnw feereli la. O hukumu kɔnɔ wa a y'a jira fana ko u ka nin waleya ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka u bila san 5 fo ka taa se san 10 kaso la walima a bɛ se ka caya ni o ye yɛrɛ. A ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko an k'an kɔlɔsi sabula ko ni maramafɛn minnu ni u bɛ ka feere ko n'a binna an juguw tɛgɛ kɔnɔ a bɛ se ka dankari kɛ jamanadenw yɛrɛ ka lakana la. Mali ni Egypte ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la tɛnɛn don janvier kalo tile 27 san 2025 an ka lakana ministre général de division Daoud Ali Mohamedine ale ye Egypte lasigiden bisimila an fɛ yan nɔ. U ka ɲɔgɔn ɲɛ nin tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Egypte ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara o kan cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana kɔnɔna la. Min ye Egypte lasigiden ye a y'a jira ko ale ka jamana labɛnnen bɛ sanga ni wagati ka Mali dɛmɛ cogoya min na banbanci wale o yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la a ye u ka lakana ministre ka sɛbɛnfura di an ka lakana ministre ma o de ye o min ye a bɛ a invité ka taa u ka jamana la ni o ye Egypte ye yaasa u bɛ se cogoya min na ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o sinsin. An ka lakana ministre Daoud Ali Mohamedine a ye folikan lase kosɛbɛ Egypte lasigiden ma wa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Egypte ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin diyara u ye kosɛbɛ wa k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u ka taa ɲɛfɛ ani an ka finitigilakaw ko u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa olu fana bɛ se ka taa kalanw kɛ Egypte cogoya min na ka se ka segin ka na an ka lakana ka n'o sabati. Sanubɔyɔrɔ min bɛ Dangakaw fɛ ni Chinois bɛ baara kɛ a la ni o bɛ Banankɔrɔ commune na Kangaba cercle la arabadon janvier kalo tile 29 san 2025 o sanubɔyɔrɔ in bira maa dɔw kan k'a sɔrɔ yenkaw da u y'a jira ko nin waleya nin kɛra nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati de wa ko maa minnu ni dama binna u kan ko u bɛɛ lajɛlen ye musow de nka maa hakɛya min ni olu banana walima ni olu ni tora la u ma se ka dɔn fɔlɔ. Wele bilala an ka cɛdenw ma yaasa u ka taa dɛmɛ don ni maa ninnu ma cogoya min na nin yɔrɔ in na. Yaasa ka jiko sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na USAID ka projet Pasema kɔkɔrɔma donna Banque mondiale fɛ ni $100 million ɲɔgɔnna ye. A jirala ko u bɛna nin jiko in baara kɛ yɔrɔ min na ba Maliba kɔnɔna la o de ye Mopti, Sevare, San, Welesebugu, Joyila, Bafulabe fo ka taa se Mayina ma wa u y'a jira ko Bamakɔ kɔnɔna la a jiko baara bɛna kɛ sigida minnu na o de ye Jikɔrɔni Para ka taa bila Misira ani ka taa Misira ka taa bila Kati Sud la wa u y'a jira fana ko Misira dugu kɔnɔna la u bɛna jibonw sigi yen ni o ye château d'eau de 2000 mm3 ye ko u bɛna olu bila sen kan yaasa min ye jamanadenw ye u bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na wagati bɛnnen kɔnɔna la wa u y'a jira ko nin jiko in bɛna ɲɛsin maa minnu ma yaasa ka lafiya lase u ma o ye musow ani sifinnakaw de ye. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Congo RDC Kinshasa dugu kɔnɔna la o dugudenw bɔra ka u ka dugu
dusuma kasa jira u ye uranda jamana ɲɛma ani uranda drapeau ka o jeni sabula u y'a jira ko min ye uranda jamana ɲɛma ye ko a kelen bɛ ka bamanti wale tigilamɔgɔw kɔkɔrɔma don u kan ni o ye M23 maaw ye u y'a jira k'u ka dugu min bɛ ni o ye Goma ye ni o bɛ u ka jamana est la ko ni bamanti wale tigilamɔgɔ ninnu dagayɔrɔ bɛnnen bɛ o yɔrɔ la wa u y'a jira ko ni dugu maaw ko u lafiyalen tɛ ka kɛɲɛ ni bamanti wale tigilamɔgɔw ye u y'a jira k'ale k'a sɔrɔ uranda jamana ɲɛma don tɛmɛnenw na a y'a jira ko ale nɔ tɛ ni maa ninnu kɔkɔrɔma donni na ko olu kɔni ma da a la sabula ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a jira ko uranda jamana ɲɛma ko a nɔ bɛ ni maa ninnu kɔkɔrɔma donni na wa ko o fɛnɛ u ka ɲɛmaw yɛrɛ bɔra ka laseli kɛ k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye M23 maaw ye ka u kɛlɛ u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Egypte ani Jordani min ye ni jamana fila jamana ɲɛmaw ye olu ye a jira ko min ye Donald Trump ye ko a ye hakilina min fɔ ni o ye ko ka Gaza jamanaden dɔw ta ka taa ni u ye u ka jamana kɔnɔna la ko u ma sɔn a ma bi u ma sɔn a ma sini ko olu kɔni hakilina ye min ye Gaza jamanadenw ye ko u ka to u ka yɔrɔ la olu yɛrɛ fɛnɛ u ka to u ka yɔrɔ la u bɛɛ lajɛlen ka u ka sigi kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ko o kɔni hakilina min bɛ Donald Trump la ko o tɛ olu fɛ la ko ye k'u b'a dɔn a b'a fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa bɛn ni kelenya u bɛ se ka sabati cogoya min na jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nka ko a ka nin hakilina min filɛ nin ye ko olu kɔni olu ma sɔn a ma ko olu ka jamanadenw bɛ to u ka jamana kɔnɔna la wa min ye Gazakaw fɛnɛ ye ko u ka to u ka jamana kɔnɔna la. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka fintigilakaw ma Ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.